الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبي على تنوكا أبركدا كسالي تدولا سنهرما كنوي على كرباي كسيني نما باكا أنا سمو بلا جيلين أني ما وو ما دي يوتو نغنيا فوكا تجودون سي على كنين أو بلا جيلين أو جمكولو سنومين في biwajulu keneka niye anye barawuli segu marakonana kabe avril kaloma san bafla ani muga ani nani ladado barawuli jamiyatul ansar din bolo faraba minbe no uya kanu ka nyini ankara mogofe a Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ni ziyara u baraw kunchera yanaka kosege akana su kelen wajulu ke ufe ala sonama ni mbara indamnena abesan damadaman bo ka kayni nyinante ankara mogo anamfa a Sayyid Sharif Usman Madan Haidara anana kana uka wele kan jabi mi ala sonama mau bora fan bela jelen fe ni kana wajulu keroin ka asegere ka kayni an karamo abe kuma munu fo ulube nafa munu sorala ani karamo yere kanu min be barawuli ka deuna ka wala donia ka fo nin kene sanuman bainka barawuli préfet katase a merba man fo katase uka musukuntiguma nin bekume kene inkonnana anfana karamo Sayyid Sharif Usman Madan Haidara a kelen ko ka kene soro o kera nison dia ko bay mini awere kunyebe ala chugoya munna sigiraw la soro len tumana mina kuma kelaw soro la ka kumata u ye dakurnya flami lasi anga je ka nyamada o fe kamimbe kunu na wulila kito ala no fe o certificat de bien bishuna sekatala namo ngayena ga tanye fe barawli dugutigi namo almami namo meri la mugo namo komandalanso cha ani muso demsa ani mabakoro namo basmana kwini su ko ala kisara sifika namo ko ka fiye barawli sarikiri dugu kema saba ani ko namo ko duo dube ku ye kile bo abela jele la ko no ko yoro me kada kaka to goda kaka do aga dati ku ye so da electric kana ga jama ayo namo ay dara ki bismillah barawli sikatala bi namo ni so tembe barawli bi namo a fanga ka bonda skey mugo biya kabi fitri masi do ye fitri sala ga tabu tale Allahu akbar ko basmana bina wasrifika na rasrifika fle jama amba fo ne bokuma ko assalamu alaykum bishira anga kara mo no fe Sharif Usman Madan Haidara kana ka wajuri kala me kana ka buya mara sikka foni barawli préfet be en fait no Madame Traoré Adja Protomo Sanogo aga boya kala ami boya la sima Brady conseil jam namuso mo mo koronto o bega boli Brady dugutigi ko ga boya la sima Brady almami ko ga boya la sima Brady na no kan dugu jama kinani jara uye Brady circling ye iboya bora ini ce ko ga barka yi ko mo bi adu ibi ya do parce que ba ko ni boya kata o ye bele ba ya ala bagana ambi fo ka dauka ambi ko so di ye fana kada ka e ka du to ro ka baro to bo ka mali fa to bo yoro bi be ba ko he bi baram ya bi ye fa bele je fe photo ka ni bo ko ka boya ke ambi fo ke wali ma do o boya kele de fana ko so e bora tamani ninja mabai na kungo ka tenge miye le jama to corona imo sege dage ka fo im fana ko sengena hakri sengena o mi bale ka udi ka se barabi afina kibla poli bla auna kana boroka ka jine ka o jarane andi ko bole mando jarane ala kisra
an bɛ mun ɲini fɛ sisan i ka dugawu kɛ jamana ye i ka dugawu kɛ an ka commune ye ka dugawu kɛ sɛki ye ka dugawu kɛ Mali ye an b'a dɔn yen an bɛ don ka kɔrɔ mais an b'a ɲini fɛ an bɛ sira fɛ min ye an bɛ dugawu kɛ i ko Ala k'an kisi o ma Mali bɛ yɔrɔ min na bi maa ti fɛn bɔ e de bɛ fɛn fɔ mɔgɔ ye na nka Mali bɛ yɔrɔ min na bi Mali siraninba don ka taa kan juguw bɛ an nɔfɛ nka an b'a dɔn Ala ni aw ka bonya a n'a ka barika a n'a ka dugawu maa ti se Mali la an b'i fo k'i waleɲumandɔn o la i ka dugawu kɛ Mali ye i ka dugawu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na an ka transition ye kɛrɛnkɛrɛnnen na o ɲɛmɔgɔ fana n'o ye Asimi Goyita ye an bɛ bɔ kuma la nɔ an kana kuma caya k'a ka tobili bila jɛfɛ naba ni sigiba balima ni sinji ani kanubɔ ko baarawi muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka fɔ président Ibrahima Traoré a ko n ka foli se bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ni su karamɔgɔ Sefɛkɛ k'i bisimila anw fɛ baarawi yan nɔ baarawi muso fila tɛ anw bolo yan koyi Hayidara ko bawo anw y'a jate minɛ nin ɲɔgɔn na maaba bɔra sigida min na anw ma boli nin nɔfɛ donc mɔgɔ wɛrɛ man ka kɛ anw na bilen i bɛ diɲɛ ko o ko la baarawi muso b'a la n'i tɛ min na an t'o la anw bɛ waso ni Hayidara de ye baarawi don baarawi kɔ kan don an bɛ waso ni Hayidara ye o tuma na anw tɛ Hayidara sɔrɔ k'a ye baara tiɲɛna an bolo dɛ donc an ti kuma janya su kɔrɔbayara ayiwa Ala k'an ni hɛrɛ bɛn jamana Ala ka barawuli ni so ko diɲɛ dana kanu kama ne yɛrɛ sera yan su in na kanu de kama ne ye surafana don Bamakɔ n sigilen tora n farikolo y'a fɔ n ɲɛna ka fɔ an ye tamani kɛ ɲɔgɔn fɛ wuli ka taa barawuli n furumuso ko de ma ko ko jamana in bɛ cogo min na ko n ka si sa ko sini ko n'Ala sɔnna ko Hayidara bɛ na Bamakɔ n k'o ye tiɲɛ nka n bɛna dugawu min bɛ don a ka don fana ɲɛna n bɛna n fana ka n bolo jan aw nɔfɛ Hayidara ka dugawu don an bɛɛ lajɛlen ye ne tɛ Asadini mɔgɔ ye ne tɛ silamɛ diinɛ mɔgɔ ye ne ye chrétien ye nka ne b'a fɔ Asadini ye an bɛɛ jɛ ye Hayidara ye ne b'a fɔ Hayidara ye Mali bɛɛ ta ye Hayidara ye dunuya bɛɛ ta ye Hayidara ye fɛn min Américains ɲɛ bɔra a fɛ sunna Katarikaw y'a wele ko lajɛ dɔ bɛ Doha ko n'a fɔra Hayidara kɔ ko dɔ bi a daw lajɛ duniya diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen faralen bɛ ɲɔgɔn kan mai kalo tile 5 ani mai kalo tile 6 ani mai kalo tile 7 ne y'a f'u ye bi n ko Hayidara sɛgɛnna o ko ne ma ko ayiwa ko n'a dun ma se olu ka kɛnɛ kan ko dɔ b'a daw lajɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ yen bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ u y'a mɛn Hayidara ye kuma min fɔ Amérique a ko diinɛ tɛ seli ye ko diinɛ ye jogo ye ko Hayidara ko diinɛw ka bɛn ko Hayidara taara fɔ Amérique ko diinɛw ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ko Hayidara ko kiiritigɛbaga ye jɔn ye o y'an tigi Ala ye ko adamaden si man ka wuli ka gileki bɔ ka Ala ka kɛlɛ kɛ ko Ala bɛ se a yɛrɛ ka kɛlɛ la bɛɛ k'i jogo ɲa a y'o de ɲini an fɛ
ko bɛɛ ka sabali a y'o de ɲini Mali fɛ olu y'a ye k'a fɔ jɔyɔrɔ min b'a la Mali kɔnɔ a bɛ ka kuma min fɔ n'o bɛ Mali nafa nin kumakan in bɛ duniya bɛɛ lajɛlen nafa o kama ko malidenw kana i sɔgɔ Haidara ma k'aw k'a to hakilina sanuma min b'a fɛ Ala ye nɔrɔ min d'a la a ka yaala duniya kɔnɔ ka nɔrɔ in yankan kerecɛnw kan k'a yankan silamɛw kan k'a yankan sulantanw kan an bɔra Tamani n ye foto dɔ bɔ k'a yira foto in bɔra a dilanna kerecɛn ɲɛmɔgɔ dɔ de fɛ a ko ale ye Haidara sigilen misiri kɔnɔ a ye Ala ka nɔrɔ jigintɔ de y'a kan ale y'a sigilen misiri kɔnɔ a ye majigi taamasiyɛn de y'a kan a ma foto ta a ye bolola dessin de kɛ k'a labonya ne y'a doni ka bɔ Amérique ka n'a jigi Haidara faso la Tamani barawulikaw ne t'a dɔn ne wulila sababu mun na kana mais ne tun tɛ se ka si Bamakɔ k'a sɔrɔ n ma na n bolo jɔ ka n bolo yankan ka nin nɔrɔma in Ala ka mɔgɔ sugantilen ka n'a ka duwawu minɛ ne b'a dɔn malidenw kamana gannen don mais duwawu min bɛ don Mali ye n'a bɔra Haidara yɔrɔ ne b'a dɔn ale ka surun Ala la ne b'a dɔn a kumakan jatilen don n b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n b'a ɲini préfet fɛ a y'a lase sanfɛ ko kamanagan min banna a fura tɛ jamana kɔ kan a fura bɛ Bankɔni na Aseyid Sherif Usman Madani Haidara maliden bɛɛ ka jɛ k'i bolo don a kɔrɔ an ka ɲɛmɔgɔw an bolo de ladege n'u ye Haidara minɛ cogo min na diɲɛmɔgɔ bɛ ɲɛbɔ olu yɛrɛ fɛ n'u ye Haidara minɛ cogo min na maliden tɔ bɛɛ bɛ ɲɛbɔ olu fɛ u ka fura bɛ Bankɔni na u ka manja fura bɛ Bankɔni na u ka senkola fura bɛ Bankɔni na u k'a ɲini dɔrɔn Haidara sigilen bɛ Maliko la nka diɲɛmɔgɔ bolobɔlen b'a nɔfɛ dɛ n nana su in na Ala ye min jigin kɔnɔ k'o fɔ o de ye nin ye k'a laban ni mun ye amen n b'a laban ni mun ye o ye k'a yira k'a fɔ ne ye Haidara kanu siga si t'a la a bɛ ka min fɔ Mali kɔnɔ a jɔlen bɛ anw kerecɛn ni min cɛ ni Haidara sen bɔra o woda la don min na anw b'a fɔ k'a ma bɛn Ala ka si di Aseyid Sherif Usman Madani Haidara ma Ala k'a balo Ala k'a ka denbaya jidi Ala k'a ka du barika Ala k'a ka duwawu jaabi an bɛɛ lajɛlen ma aw ni cɛ aw ni baraji ne foli lase baraw ni musow ma aw ni cɛ aw yɛrɛ parce que n'aw kɔnna ka bɔ cɛw yɛrɛ bɛ bɔ an nɔfɛ aw ni cɛ aw yɛrɛ baraw ni musow komi 11 n y'a ye hali wotorow nana hali salon ta n y'a ye musow nana wajulu banna ɛri o ɛri u seginna ka t'u sigiyɔrɔw la mun b'a kɛ kanu don ani cɛ aw yɛrɛ bi foli lase karamɔgɔ yɛrɛ ma san o san ka na
su kelen di aw ma a ko n'an fɛ a diyara n ye bonya ti bonya a ti bonya anw ma baaraw ye dɛ a bɛ diya anw ye de parce que ni bonya bonyatɔ i ma a ma k'i bɛrɛmata ye anw ta y'an bɛrɛmata ye an b'a fɔ ko karamɔgɔ n'a ka denbaya ani amisare cɛ n'a muso k'u bɛɛ ni ce sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman a bɛ ala bolo ala k'a di an n'u ma jamana in tɔɔrɔ ala de b'a bɔ yɔrɔ dɔn ala k'an kisi a ma ne bi ya jamana tɔgɔ la n ti yan ko n ka nin bɛɛ n ti yan ko cɛ ka ɲi bɛɛ n yɛrɛ man ja ni bɛɛ ye mais ji misɛnmisɛnnin bɛɛ n'a tɛmɛsira don jamana ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la a fɔra n'an bɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan an ka bɛn fɔ an ka bɛn ɲini jamanadenw fɛ dugawu ka kɛ bɛn kan o dɔ ye an ye dialogue intermalien min organiser sisan commune 11 Barawuli dugu la a ma se ka organiser tamani an ma kɛ kɛlɛ ye mun y'a kɛ baara dɔ fana bɛ ka kɛ min ye diinɛ baara ye min ye jama lajɛ ye a bɛɛ bɛ bɛn ko fɔ gouverneur nana kunun an kun bɛ yen ni gouverneur bɛ yen ne ti kuma n bɛ foli las'a ma n yɛrɛ kurankɛ don n ka mɔgɔba don baara ɲɔgɔnya la a ye n bonya baara ɲɔgɔnya la a ye baara diya dɔn n na ɲɛmɔgɔ n'i bɛ baara diya dɔn komɔgɔw la a bɛ baara courage d'u la a bɛ baara ɲɛ u bolo n bɛ foli las'a ma k'a Tarawele a ti yan n b'a dɔn a ka maramu kan ka sɔrɔ yan su in na k'a yɛrɛ Tarawele ala ka dɛmɛw k'ale sara ne ye fɛn dɔ ye salon n y'a fɔ n bɛ segin a kan ɲina mɔgɔ bɛ fo yɛrɛ ci la dɛ mɔgɔ ti mɔgɔninfin fɔ hali woloden n'a ye ci kɛ k'a ɲa a encourager ni défaut b'a la a b'a to siɲɛ wɛrɛ a b'i hakili t'o la k'o kɛ k'o bɔ a la ne bɛ ansariden mɔgɔw fo kanu de bɛ nin kɛ bɛn de bɛ nin kɛ discipline de bɛ nin kɛ sɔgɔmada in na 9h kuma kɛnɛ in kunbiya foyi t'a kan n bɛ taa bureau la tuma min na n y'a sɔrɔ minɛn kun fɔlɔw nana u ye baara daminɛ i b'a fɔ tigiɲɛw b'a la tile kɔrɔ sanji kɔrɔ nɛnɛ na o t'aw lajɔ a ye tigɛra fɔ aw yɛrɛ ala k'a kɛ arijinɛ sara ye karamɔgɔ kanu hali jamana kanu ala ɲɛ siranya dɔ don ala k'an dusukun saniya karamɔgɔ Jalo bɔra ka wajulu kɛ sani karamɔgɔ ka na wajulu jara a jara a ye yɔrɔ min fɔ jogo k'an k'an jogo ɲa n b'a ɲini musow fɛ wajulu min kɛra sisan a ɲana a b'an musow a b'an dusukun saniya an k'an hakili to an k'an banba denmisɛnninw kan jogo ɲuman n'a ma don i la denmisɛnninya la an tun bɛ fɛ karamɔgɔ k'o yɔrɔ fɔ n'i ye âge dɔ sɔrɔ o b'a sɔrɔ a bɛ fɔ ko bɔgɔ kɛnɛ n'a jara a tɛ sɔn n'i kɔrɔbayara k'a sɔrɔ i tɛ foyi ɲɛ i da bɛ wale kuma na n'i ye âge dɔ sɔrɔ hali n'i kɔrɔla i t'a mɛn bilen o bɛ gɛn ka bɔ denmisɛnnin na de a bɛ fɔ denmisɛnnin de ka n'i sen ye mɔgɔbara tilegan fɛ a bɛ fɔ denmisɛnnin de fitiri ka n'i sɔrɔ yaala la o bɛɛ kuma dɔw cɛw tɛ kɛ so kɔnɔ an musow k'an hakili to o la denmisɛnninw jogo kolon an kana to k'a dogo dutigiw la muso o muso b'i den jogo kolon dogo a bɛ se yɔrɔ dɔ e yɛrɛ b'i bolo da i kun ka kule i ni mɔgɔ tɛ mɔgɔ min bugɔ ala k'an kisi o ma ala k'an jogow ɲa ala k'an denw jogow ɲa ala k'o k'an sago ye ni den ɲana bɛɛ ta don ni den ma ɲa a bɛ fɔ ko muso ma ɲi k'a ba ma ɲi muso ne y'a ɲini ala k'an kisi o ma ala k'an dɛmɛ k'an denw dilan ka d'an ma tɔɔrɔ ko bi yɔrɔ yɔrɔ jamana in kɔnɔ ala k'an kisi a ma sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ ala de bolo yarabi ya ma ala k'a d'a ma ni mɔgɔ ye sijan sɔrɔ n'i ma kɛnɛya sɔrɔ i bɛ saya ɲini n'i ye sijan sɔrɔ n'i ma labanko ɲuman sɔrɔ a ma ɲi ala k'an kisi labanko juguya ma ala ka jamana in basigi kɛnɛ in bɛ dugawu de kɛ a sigira hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la karamɔgɔ kɔni an b'a dɔn a sɛgɛnnen don nka a k'a bila a kun na an bɛ ka ale de ma kɔnɔ dɛ a kana bila joona dɛ an ka taa ni ɲɔgɔn ye hali n'a danna kuma dɔ a k'a to an musow ka to ka ɲininkaliw kɛ a ka to k'an bilasira o bɛɛ ka to ka don wajuli kɔnɔ barawuli anw tɛ sɛgɛn koyi vraiment a ka d'an ye ne yɛrɛ kɔni tiɲɛ na ni tenni bɛ na a bɛ fɔ an tɛ dɔn kɛ nka su in na kɔni n yɛrɛ ye n tufan dɔɔnin
o fana bɛ mɔgɔ nisɔndiya tuma bɛɛ i concentré a ma ɲi mɔgɔ ma donc n'a ye nin kɛnɛ sɔrɔ ni tenue t'an na an yɛrɛ b'an ja kɔrɔ dɔɔni o bɛɛ b'a la donc Amsardini mɔgɔ a y'a bila aw kun na n'aw wulila su aw wulila tile aw wulila san kɔrɔ tant que ne ye Madame Tarawele Korotumu Sanogo ne ye Barawuli kɔmana ye yan n b'a lafa camancɛ n b'a kɔnɔ bi n b'a kɔnɔ sini Ala de y'o kɛ parce que mɔgɔninfin bɛ fɛn dɔ ɲini Ala bɛ sin ka i dusukun lajɛ k'a bila i sen kɔrɔ adamaden ni dusukun ye ɲɔgɔn kanu ka ban baara bɛɛ banna o la ne tɛ fɛn wɛrɛ fara o kan Barawuli musow ani cɛw yɛrɛ Ala ka bɛn sabati halisa Ala ka su yɛrɛ d'an ma merci à tout le monde. Nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an fa n'an karamɔgɔ ani Mali Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔba min ka dakuruɲɛ kelen bɛ dusukun tolenw kɛnɛya min ka dakuruɲɛ kelen bɛ tulogɛrɛnw tulo dayɛlɛ min ka dakuruɲɛ kelen bɛ maa jɛngɛnɛw latilen kira mɔden sanuma min ye kira tiɲɛ ta kɛta ni fɔta ani waleya bɛɛ lajɛlen na a ye laseli min kɛ barawulikaw fɛ yen nɔ an ka jɛ k'a ɲɛmada u fɛ. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين آمين سلام الله عليكم يا إخوة الإيمان وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أمي ألفو وبكا أمي على بركة الله أكبر كعلى ولي المنر كصلي دبر نص خير ماكا نور محمد المصطفى كصلي الصود لسان ماكا الله أكبر كصلي أكسا والماكا ادرا نمبر كان فولي نيسي Silamɛ bɛɛ ma mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kɛnɛ kan an ka foli bɛ a bɛɛ ye an bɛ an ka préfet fo ka kɔ tuguni k'an ka maire fo ka Barawuli maire fo k'an ka imamu fo ani dugu karamɔgɔw an ka foli b'u bɛɛ ye an nana yan ka na bɔ an badenw de ye ka na bɔ sinjiw ye ka na bɔ an ka dugulamɔgɔw ye mais an ti yan ko karamɔgɔ dɔ nalen don Barawuli ayi ni maa nalen don Barawulikaw ka garibudenni dɔ de nalen don Barawuli karamɔgɔ tɛ karamɔgɔ tɛ mɔgɔ hakili jiginna de don ka ɲɔgɔn hakili lajigin o la an karamɔgɔ minnu bɛ yen minnu bɛ kɛnɛ kan ani minnu ma kɛnɛ sɔrɔ an bolo fila bɛ an kɔfɛ n'an bɔra yen an bɛ aw bɛɛ fo c'est-à-dire ba ni ba ye dunan ci dɔrɔn wulu malo la ba man ka dunan ci ni ba ka dunan ci wulu bɛ yen wulu malo la a ye an ka faamamuso ka kuma mɛn n'o y'an ka préfet a ye kuma minnu fɔ n'i y'a analyser i bɛ fɛn caman sɔrɔ a kɔnɔ anw bɛ kuma de mɛn nka t'a lamɛn n y'a mɛn ani n y'a lamɛn fɛn fila de don u tɛ kelen ye alors anw de k'an ka nin fɔ mais anw t'olu yɛrɛ jate silamɛw ye parce que faamaw don u bɛ seli kɔ nin mɛn anw t'u jate ten kosɛbɛ mais olu yɛrɛ ka bila anw de nɔ na ka kuma mɔgɔw fɛ a bɛ fɔ de ko ba ye dunan ci olu malo la préfet an b'i fo an b'i fo k'an ka maire fo Barawuli dugutigi an bɔra a fɛ kuma ɲuman caman fɔ an ye ko dugu dayɛlɛlen don an bɔra an ka imamba fɛ yen u y'an bonya
bɛɛ sara bɛ ala de bolo Allahu akbar. Batigi bolo. garibu kɔni nana b'u ye anw ti karamɔgɔ ye mɛ an bɛ hakili lajigin kɛ Allahu akbar. silamɛya min ni an b'a la n'i ye silamɛya kalan kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka sira kan i ti foyi y'a la hinɛ kɔ Tiɲɛ. ka ɲɔgɔn minɛ ka bɛn hali n'an t'a fɔ a tɛ kelen Allahu akbar. O bɛ kɛnɛ kan. Allahu akbar. anw ka kuranɛ aya dɔw bɛ yen u ye kerecɛnw bonya yira Allahu akbar. kuranɛ aya yɛrɛ ko mɔgɔ min ka teli ka kɛ silamɛw fɛ k'u kanu k'o ye kerecɛnw de ye u bɛ kuranɛ yɛrɛ de kɔnɔ Allahu akbar. O ni bali. Kuranɛ bi yan. mɛ an b'o bɔ yen an ka kuranɛ kɔnɔ anw bolo kafiri min ka jugu kafiri bɛɛ ye anw bolo o de ye min bɛ boli bato Allahu akbar. mɛ o min yɛrɛ bɛ boli bato anw ka kuranɛ ko kafiri n'a ka boli n'a nana kalifa e silamɛ na alimami na mumini na kuranɛ ko k'a kalifa minɛ Sige. kana sɔn tɔɔrɔ ka kafiri sɔrɔ i ka so Allahu akbar. Aydra. Sige. Allahu akbar. yan kuma ka di kojugu Wallahi. an karamɔgɔw de bɛ yan n'an filila u b'an tɛgɛ minɛ Allahu akbar. Aydra. Sige. ala y'a sɛbɛn tan de ko ni kafiri bolila ka na kalifa aw silamɛ na a kamana bɔlen jigi tigɛlen ko a kalifa minɛ fa aziru a minɛ ka bila i ka so Allahu akbar. kana diyagoya ko a ka kɛ silamɛ ye dɛ mɛ silamɛya ɲɛfɔ a ye n'a ko n ma k'a la dun n ti don Sige. n ti n ka boli bila Allahu akbar. ala ko o bɛɛ kɔ a bisimila Allahu akbar. a ɲininka ko i ka mun k'a ye Sige. la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Aydra. kafiri ɲininka ko n ka mun kɛ Allahu akbar. kuma na sisan a ko ne ni barawulikaw de bɛ nɔfɛ mɛ n'i sera ka kɔnɔbugu sɔrɔ n bɛnkɛ bɛ yen mɔgɔ si tɛ se ka sɔrɔ yen Allahu akbar. kuranɛ ko taa n'a ye kɔnɔbugu Sige. Allahu akbar. abilekuhu ma amana Tiɲɛ. Siga t'a la. kuranɛ ko taa n'a ye kɔnɔbugu Allahu akbar. mɛ aw mago bɛ mun wɛrɛ la bilen Sige. A bɛ dan yan. hali kafiri min bɛ boli sɔn ala ko an bɛ se k'a mara Tiɲɛ. an n'a bɛ se ka jɛ Allahu akbar. k'a bilasira Aydra. Allahu akbar. silamɛw bɛ se ka ban jɔnni na tugun Ayi. Tu bɛ maa si la. n bɛ fɛ ka min fɔ n y'a fɔ n ka kumaw na mɔgɔw ti min kalama diɲɛ dayɛlɛla de quoi diɲɛ dayɛlɛla Sige. O kɛra. Allahu akbar. tiɲɛ don an ka kitabu kɔrɔw b'an bolo olu t'i bila dɛ Ayi. nka an jogo dɔw ka kan ka yɛlɛmɛ parce que diɲɛ yɛlɛmɛna Allahu akbar. O ye tiɲɛ. hakilila jugu minnu bɛ yen ni mɔgɔ juguw y'a don silamɛya kɔnɔ ka sɔrɔ ala m'a fɔ kira m'a fɔ Sige. k'an ba bɛɛ la Tiɲɛ. hali an yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ Allahu akbar. anw b'a fɔ ko an bɛ ban kafiriw la u y'a dɔ ta u y'a bɔ ta maloya don Allahu akbar. silamɛ jumɛn bannen bɛ kafiri la manamanakan de don Wallahi. Allahu ni to jara i da i b'i sigi i ka kalandenw cɛ la kafiri bɛɛ ta mɛ ala tigɛr'i la ka e yɛrɛ sigilen mun b'i la ni kafiri ka baara tɛ Allahu akbar. hali duloki min b'i kan na kafiriw de y'a dilan Tiɲɛ. Siga t'a la. Aydra. mɔnturu min b'i bolo la a ma bɔ magan dɛ Ayi. i ko minnu tɛ silamɛ ye dɛ olu de y'a si ma Allahu akbar. O ye tiɲɛ. i ɲɛden fanga mana dɔgɔya i tɛ taa nasi bɔ k'a ko dɛ Ayi. O tɛ kɛ. i tɛ taa dugawu ɲini misiri la dɛ Ayi. i ko min kafiri i bɛ taa de o de b'a ka fɛnw coro i ɲɛ kɔnɔ i ka kan ni nimoro min ye k'o sɛbɛn ka tila k'o dilan ka d'i ma Tiɲɛ. Siga t'a la. aw ye mun kɛ Foyi. Zamzam yu. Allahu akbar. Allahu akbar. o la an k'an ka yɛlɛmɛ waati fɛ Siga t'o la. ni kerecɛnkɛ in kɛra sababu ye ka taa ni ne ye ameriki Allahu akbar. tiɲɛ don mɛ n ye kalan sɔrɔ yen Allahu akbar.
hakilila min bɛ bolo n taara ale ka mɔgɔw sɔrɔ o de kan n y'a fɔ aw ye o Yuta jamana kɔnɔ ala ye seba k'a kerecɛnw ye seba izini camanba de b'u bolo ɲɔnbondon kelen b'u bolo a bɛ Mali balo san caman a jɔlen don a jɔlen bannen bɛ yen boulangerie ka buru dilan ka gâteau dilan farine n'a somɔgɔw o izini belebele de bɛ yen u bi si ka baara k'a la ka tile ka baara kɛ a ti feere dɛ ko se tɛ mɔgɔ minnu ye i kɛra silamɛ ye o i kɛra kerecɛn ye o i t'a si la o non na don boulangerie kɔnɔ i k'i fa ta fu ka taa o kerecɛn kelenw université belebele b'u bolo maa taa ni barawuli don ɲɔgɔn na bonya an ka maliyɛn caman bɛ kalan na ye mais u kelen bɛ ka misiri jɔ a kɔnɔ ne yɛrɛ ma ɲɔgɔnna misiri ye yan kerecɛnw de don ka misiri belebele dagabana jɔ kerecɛnw ka université kɔnɔ mais an y'u ɲininka n ko aw dɔw bɛ seliden ko non k'u y'a dabɔ a kama ekɔliden minnu bɛna kalan na ko kuma dɔw la silamɛw b'a la pour que u kana bɔ ka taa tɔɔrɔ ka seli yɔrɔ ɲini an ye misiri jɔ kalanyɔrɔ kɔnɔ ye u bɛ se k'u ka ala bato yan la ilaha illallah nin bɛ mun kɛ kunkolo la denmisɛnninw kunkolo la mɔgɔ minnu kalannen don n kan tɛ mugu ta d'u ma dɛ minnu y'u bolo da yɔrɔ dɔn min bɛ sen na u ɲɛ b'a bɛɛ la o la u bɛ diinɛw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na maa fa diinɛ maa si tɛ k'o fɛ an karamɔgɔw de bɛ ka ala ka diinɛ bin ka silamɛya bin ka silamɛya tɔgɔ tiɲɛ k'a kɛ sinji tigɛla ni balima farala a bɛɛ bɛ taa jahanamɛ kɔnɔ bilahi a bɛɛ bɛ taa jahanamɛ kɔnɔ silamɛya ye kanu diinɛ de ye n y'a fɔ n ka kuma na sisan kira sɔrɔla silamu yahudiya kerecɛn tɛ dɛ yahudiya de tun b'a ka so yahud a ti seli a ti sun mais kira sɔnna k'a to a ka so a bɛ kira ka baara misɛnninw kɛ mais kira sɔrɔla silamu don dɔ la a ye kamalennin ɲininkali kɛ ko a fama n'a ma o ko a man kɛnɛ kira n'a ka kiraya jibirila bi jigin cɛ min kan an bɛɛ sigilen bɛ silamɛya tɔgɔ la cɛ kelen min tɔgɔ la a ma ka kiraya bonya lajɛ a ma foyi lajɛ kira wulila o yɔrɔ bɛɛ k'u ka taa bila yahudiyaw ka so karamɔgɔw tulo b'a la kira taamana ka taa yahudiya du de kɔnɔ mais anw ni mɔgɔ wɛrɛ ninnu mana bɛn an b'an jɛngɛ de pour que an kana jɔsi ɲɔgɔn na e ye jɔnni ye kira taara don ninnu ka so ka taa kamalennin lajɛ a y'a sɔrɔ a degunnen don kira ko a ma ko a ka kɛ silamɛ ye ko a bɛ kisi o y'a sɔrɔ a fa jɔlen don a kɔrɔ kamalennin y'a kun kɔrɔta k'a fa lajɛ fa ko non ko a ka tugu muhamadu kɔ a sɔnna ka kɛ silamɛ ye o bana in cɛnin fatura o de la n bɛ fɛ ka min fɔ yan dɔrɔn anw bɛ kira min nɔfɛ o bɛ yaala kafiriw ka so e bɛ se ka mɔgɔ jumɛn convaincu ou bien e bɛ se k'i hakilila di mɔgɔ jumɛn ma e bɛ ka min fa n'a ba neni e n'o bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ko i b'o bɔ a ta la e bɛ ka mɔgɔ min neni o bɛ sɔn k'e ka kuma tɔ yɛrɛ lamɛn jan ko a ka nafa sɔrɔ a la anw binna yan de mais ne mana wajuli kama su in na n nana ka na foli kɛ n badenw na ani n balimaw la u y'a gɛlɛya ma ni seli banna an kana su kelen k'u fɛ mais ala b'a dɔn an bɛna dekun bɛɛ kɔnɔ mais a ka di ne ye sabu a diyara barawuli bɛɛ ye a diyara ne ye hali n'a dekun bonyana nin ye Aidara faralen bɛ aw ka faso kɔnɔ yan k'a kɛ o la an ye min ta ka fɔ mɔgɔw ye ni ye silamɛya bɛɛ fara ɲɔgɔn kan anw fɛ yan an kelen bɛ ka min fɔ mɔgɔw ye ko an ka seli
ni sunkalo sera an ka su mais karamɔgɔw de kan ka sɔrɔ minnu b'a yira mɔgɔw la ko an ka diinɛ man gɛlɛn sisan muso dɔ n'a cɛ ka furu tun bɛna sa sisan nin sunkalo ko in na muso ye lɔgɔ de cɛ ka don so kɔnɔ lazara bɛ se tuma min na tɔ si t'a la a y'a sun tigɛ cɛ ko munna a y'a sun tigɛ a ko ale tɛ sun cɛ ye a bɛ sun ala de ale degunna a dɛsɛra cɛ ko non ko sun de man d'a ye a ko bɔn ala de bɛ mɔgɔ sara o ye kuma sama a gɛlɛyara kosɛbɛ mais cɛ ta ye nkalon ye nkalonfin don ni muso in kun ye sun kɔntiniye ala kun ti baraji foyi d'a ma baraji foyi a t'a sɔrɔ dɛ ala ko an ka sun n'a fanga b'i la i sunnen yɛrɛ n'i ye dɛsɛ dɔ ye kana to dɛsɛ ka don i kun dɛ i yɛrɛ y'a ye sanaba pa yan'a ka gɛlɛya dumuni kɛ i k'i sun tigɛ n'i m'a kɛ n'i sara i bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ an ka diinɛ mana ka maa si tɛmɛ i da kan tile min bɔra yan an bɛɛ y'a ye tamani yɛrɛ don dɔ la a taara 50 degré de la 50 degré degré 50 o ye hɛrɛ ye wa bon anw fɛ burusi kɔnɔ yan karamɔgɔ minnu ma hinɛ sun kɔni ala de ko ni kalo yɛrɛ an ka su koyi parce que e bɛ su couvert la o kabini ala k'i da dɔrɔmɛ t'i kun mais min ye misiri jɔ k'i kɛ alimami ye e dan bɛ kilimu kɔrɔ ventilateur kɔrɔ misiri suma na ye ni maa min ye kalo ye o b'a sun dɛ mais minnu bɛ ka balo wɔsi la burusi kɔnɔ olu ni e tɛ kelen ye olu bi tilew se ka de wotoro cherchelen don kɔlɔn bi se nɔgɔ bi cɛ ka taa foro la waati dɔ bi k'a la i bi ɲɛnamini de o ni e dalen i ka misiri wali misiri suma na sous couvert hinɛ na o ne ye kelen alors fo an ka ko ninnu faamu an ka n'an yɛrɛ to ninnu bolo k'an faga anw fa kɔni bɛ neni an ba bɛ neni jɔw de sigilen don muso dɔw denw ko Ayidara ko di a kɛra kojugu ye Ayidara ko di an ka nin ngo sisan u ka k'a bɛɛ tɔmɔ papier b'u bolo bilahi kabini o yɔrɔ la o hinɛ yɛrɛ ye ne minɛ o e taara i sigi ka muso dɔ den ka kuma de kɔnɔ fɛn tɛ yɛrɛ bolo a gɛlɛyara silamɛya nana nɔgɔya de kama anw ye burusi kɔnɔ mɔgɔw de ye an bɛ balo an wɔsi de la tile bilen kɔrɔ n'i degunna dɔrɔn sun tigɛ a bila kuma wɛrɛ la kunfɛ kuma tɛ dɛ n y'a fɔ bɛɛ ye alakira sɔrɔla silamu an ka a ye karamɔgɔw ɲininka n'i bɛ voyager hali n'i bɛ bɔ yan ka taa Kɔnɔbugu sun binnen don ka bɔ i kan ala ko e bɛ voyager ka taa Kɔnɔbugu ka na sun mais n'i ko n bɛ se o y'i kungo ye mais a binnen don pourquoi parce que taama kun ye faliw de ye taama kun ye sow de ye taama kun ye senna taama de ye o la comme senna taama voyage la i mana dɔɔnin kɛ minɔgɔ b'i minɛ bon n'i sunnen don a b'i degun kumana ala ko n ye sun bi aw ye n'a bɛ taama na mais ni sunkalo sara a b'a sara ala y'a dabɔ mun ka gɛlɛya bɔ an ka tɛ yan bon suntigɛ dagara taama na mun kama parce que taama bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ mais min b'a ka foro kɔnɔ ka nɔgɔ cɛ ka taa bila o ta man jugu taama na ta ye wa min bɛ ka kɔlɔn sen o ta man jugu voyagekɛla ta ye wa min bɛ ka lɔgɔ ci n'a ka ale bɛ balo o de la ka taa lɔgɔ ɲini k'a charger wotoro la o ta man jugu voyagekɛla ta ye wa mais karamɔgɔw hakili ninnu kɛra di hakili ninnu kɛra di mais kira ye sira bɛɛ d'a ma kira ka voyage dɔ la sɔrɔla silamu u nana fɔ a ye a ko an bɛ voyage la ko mɔgɔ dɔw sɛgɛnnen don dɛ ko sun kelen bɛ k'u tɔɔrɔ kira ko ni su ye mɔgɔ o mɔgɔ tɔɔrɔ bɛɛ k'i ka sun tigɛ bɛɛ k'i min
kira y'o fɔ sɔrɔ silamɛ mɔgɔw ma sɔn dɔw nana fɔ kira ye sɔrɔ silamɛ ko tant que sunnen don mɔgɔw sun ti tigɛ kira ko kira ko a ye na ji di yan ka kuma pour que jama k'a mɛn quoi a ye na ni ji ye a ye na ji d'u ma u nana ji di kira ma a y'a jɔ de ka ji filɛ k'a dalata sunkalo tile fɛ bɛɛ k'a ye k'a min o kɛra dɔrɔn bɛɛ y'i sun tigɛ mais o bɛɛ kɔ ni gɛlɛn dɔw bɛ yen u ma sɔn k'u sun tigɛ u nana fɔ kira ye ko dɔw ma sɔn k'u sun tigɛ dɛ kira ko humulu usatu n'i bi cɛnnikɛla ɲini dɛ ala sɔsɔla ye olu de ala sɔsɔlaw de mais kira ka taama dɔw kɛra dɔw y'u sun tigɛ dɔw sunna parce que n y'o de fɔ voyage la n'i bɛ se o y'i kungo de mais à toute façon mais ni e ye jama ɲɛmɔgɔ ye jama bɛna tɔɔrɔ sɔrɔ i kama k'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ se ka sun i min i ka kira ka sunan labato mɔgɔw ka lafiya anw ye nin fɔ kulekan bɔra misiri bɛɛ la misiri ninnu bɛɛ la o bɛna sun fana bɛ yen ko sun ye wajibi e bɛ su couvert nɛɛma na o nin bɛ ka balo halala de la tile la e k'an ka kule ye dɛ n'i y'i danw ma yan sisan fo k'i sa i t'i sun a y'a f'u ka na n ka kuma bɛ min kan su in na walada la hakili jigin dɔrɔn de don parce que fɛn fili dɔ de ye silamɛya sɔrɔ n'i ko i b'a a corriger tasuma b'i don i la mais a t'i jeni mais et puis u jo don dɛ mɔgɔ min tɛ kelen dɔn n'i ye temps fɔ a ye a b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ a b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ o tuma na mɔgɔ fila de bɛ anw nini a t'an tɔɔrɔ mɔgɔ kelen o tɛ ye a t'a dɔn a jɛrɛ nin fɔ nkalon don o bɛ wuli ka muruti mais a t'a dɔn la terre tourne mɔgɔ fɔlɔ min y'a fɔ a fagara de ko dugukolo bɛ munumunu u y'a faga an ka dɔnnibaaba dɔ tun bɛ Egypte Misira dugu dɔ bɛ yen san o san kolera de bɛ wuli ka mɔgɔw ni tiɲɛ dɔrɔn ale ye recherche scientifique de mais a y'a ye san o san nin dugu in mɔgɔw bɛ sa cogo jugu la an bɛ se k'an sigi tan mais karamɔgɔ bɛ ka wajulu kɛ misiri kɔnɔ haza qada'ullahi wa qadrihi wa qadarihi haza qada'ullahi wa qadarihi ko nin ye ala ka latigɛ ni ala ka se de ye maa tɛ se k'a bali n'a y'a sɔrɔ ayiwa a ka su a ye dugawu k'u ye mais an k'a ɲɛɲini an filɛ nin dingɛ de kɔnɔ mais cɛ wulila ka taa a taara dugu in na pour que k'a dɔn mais ninnu bɛ ka sa mun na a y'a kɔlɔsi n'a waati sera ji bɛ don quoi a y'a ye bana in bɛ ji de la parce que minnu bɛ taa ji in ta dɛ olu de bɛ na ni bana ye a ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ko ale t'a dɔn min don dɛ ko mais ko e bɛ ji de la ko ni nin waati sera c'est-à-dire ni san yɛlɛmana ka s'a waati ma k'u ka ji u ka min kɔlɔn na quoi u ka baji to yen san kelen k'a lajɛ min bɛ kɛ u ka karamɔgɔ wajulikɛlaw wulila ko ala de ko fɛn o fɛn jɛna ni b'a la ko ale de ye ji k'a bɛɛ balola ye ka ji k'a bɛɛ sababu ye i ko kana fɔ i bɛ ala sɔsɔ ko ka ji to yen u k'u bɛ cɛ faga a bolila de mais i b'a dɔn a kɛra cogo min na recherche saya ti ban u wulila ka na tuguni ka na ko ɲɛɲini k'a sɔrɔ bin dɔ de don n'a waati sera o bin de bɛ falen u ka ji jukɔrɔ poison de bɛ bɔ bin na jiri in na u b'o min o de bɛ kolera bila u la mais o ɲɛ dɔnna dɔrɔn n'a waati sera yanni u ka se ka yiri bɛɛ faga u ko bɛɛ k'i min kɔlɔn na kolera ko banna bon an ka ko ɲɛɲini
anw fɛ n'i bila o kɛnɛ kan fo n'Ala y'i dɛmɛ o temps fɛnɛ y'an fa ye ko tan anw mɔkɛ de y'a fɔ tan oui an ma tɛmɛ o kan sa an tɛmɛn'o kan e yɛrɛ y'o dɔn lajɛli ye haramu ye a ti daga a donna ta a bɔra ta an ye nin bɛɛ da ɲɔgɔn kan tubabu ye kafiri ye mais banabaatɔ jumɛn b'anw fɛ yan ni se b'u ye n'u ti taa sa tubabu dulɔmina bolo faransi k'a t'an bɛ furakɛ alimami aw ko tubabu kafiri e bɛ n'i da kafiri kɔrɔ k'i ka kurusi bɔ ka duloki bɔ panbala k'i jan a bɛ analyse de kɛ dɛ i t'i furakɛ ni analyse tɛ i joli bɛ taa o bɛ taa sɛgɛsɛgɛ fɛnw bɛ da i disi la u bɛ fɛn dɔw don u tulo la ka fɛn dɔw da i disi la kuranɛ aya don wa Ala tɔgɔ b'a la wa mɔgɔ ka ɲinini ni Ala ye minnu dɛmɛ anw b'a fɔ ko Ala bɛ silamɛw de dɛmɛ Ala y'o fɔ k'o ban dɛ inna Allaha ma'a allazina taqaw wal lazina hum muhsinun Ala ko maa o maa siranna ni Ala ɲɛ tiɲɛ na ni Ala b'i fɛ n b'i dɛmɛ o kɔfɛ dun maa o maa diɲɛna n'i ko i bɛ ɲɛnikɛla ye ko e bɛ kɛ ɲɛnikɛla ye hali n'i ye kafiri ye n b'i dɛmɛ kafiriw ko k'olu bɛ kɛ ɲɛnikɛla ye u ye avion dilan e fa n'a ka kɔlɔsi dan bɛ misiri kɔnɔ k'a bɛ dɔ mun daki mun o kawatimu bɛ ka ci ni mɔgɔw bɛ n'u b'a dogo i kana n'a gundo dɔn mais tubabu y'a ta yɛrɛkɛ k'a kɛ livre ye ko ka mɔgɔw kalan e fa ka kawatimu bɛ ci maa ɲɛna dɔ den tɔgɔ b'a kɔnɔ k'o kana wari sɔrɔ o bɛna taa don kaburu dɔw la an sirilen t'u la hali sisan dɔw tulo wulilen tɛ yan ko ɲinɛ k'olu bɛ taa maga e bɛ se ka maga sɔrɔ n'i sen minɛ bi e jigi dan bɛ mun kan kafiri kɛ n'i ka nɛgɛkolo a ti mɔgɔ nɛni dabila sa a yɛrɛ ka dɔ kɛ e sirila cɛ min na o dɔgɔya kun i k'an ka fadenya k'a ta si de kɛ mais an t'a dɔn kafiri ka pankunu kɔnɔ a bɛ se n'i ye a tɛ se n'i ye Ala de b'a dɔn loterie i bɛ taa dɔn k'i tulo wuli ko i ye kuranɛ durusiya ngalalen don dɛ hadisa dɔnbaa man jan i jan bɛ chaise min kɔnɔ hadisa fɔlɔ de y'o dilan o ma dilan zamzami wallahi o ma dilan o ma dilan npogotigininw bɛna u kɛn bɛ ka minisipu dɔ fɔ yan ka munumunu an ni ɲɔgɔn cɛ a ye ceinture siri attacher les ceintures o kumana ba ko de ko an ka ceinture siri a b'a kɛ tan k'a coro a yɛrɛ la k'a sigi kalaki jurangolon kɔni hôtesse don a bɛ fɔ hôtesse wa hôtesse ni ninnu jurangolon ninnu de don koyi u bɛ paraw an ni ɲɔgɔn cɛ ji filɛ u bɛ taa ji di kafe ni filɛ ni mɔgɔ b'o la i b'a kɛ karamɔgɔkɛ kɔni y'a kɛ ten dɛ kabako don ko i kana sini fɔ ko Ala de bɛ sini dɔn an filɛ o retard de la n'avion bɛ wuli denni b'a fɔ a ye wa k'a hakili sigi a cɛ sirilen a kana fɔ ni fɔlɔ dɛ n'an wulila an datɔ don Makan an bɔtɔ don Bamakɔ yan wa an bɛ don Makan ni heure in de la ani ni minute an bɛ jigin Makan i t'a fɔ ko i bɛ bɔ parce que o ye gundo fɔ an ma wuli fɔlɔ o y'an jigin heure wa an bɛ jigin o la dɛ si tout va bien an bɛ jigin o de la dɔnni de don i bɛ dɔnni min dɔn o y'i ta ye i tɛ min dɔn n'i y'o sabote ka tila ka siri o tigi la i malo la su in na ne kun ti fɛ ka se nin bɛɛ ma ne ye min labɛn n balimaw kama su in na o de ye karamɔgɔ caman ɲinɛna ka kunfinw bilasira
kasoro ala kira ko sallallahu ko el umana'u el ulama'u umana'u lahi ala khalqihi wa hum bihim za'im. Allahu akbar afrata. ala kira ko sallallahu ko donibaw aw minnu waye karamɔgɔ ye mɔgɔw bɛ ka k'u ka 200 d'a ma ala de tɔgɔ la saganinw bi d'a ma ala de tɔgɔ la i bi bonya ala de tɔgɔ la mɔgɔw b'u suli ye ala de tɔgɔ la ko wa ala ko k'a fɔ ye aw karamɔgɔ ninnu ko ale ka homme de confiance ye aw ye a ka danaya mɔgɔ ye aw ye kunfinw kan ko kunfinw tɛ se ka fili k'aw to yen ko wa lahara don karamɔgɔ kelen tɛ saratu tigɛ fo ala k'i jɔ i tile bɛnna kunfin minnu ma k'olu jɔ ni janimɛ den yer'o la u bɛ minɛ ka na k'u ye mun fɔ nin ye anw ye mun fɔ mɔgɔw ye a ye taa seli i t'e fi kana misiri bila dɛ ko ni maa o maa yɛrɛ misiri kɔni kɔnɔ e ti bɔ i bɛ fajiri seli ka seli fana lazara seli fajiri ka fitiri seli ko an ka seereya tigi ka limaniya la ni hadisa in kan ka lajɛ dɛ o de ti fɔ ko an y'a ye cogo min na ko an k'a to ten an tɛ ala kira k'an su ka yɛlɛmɛ misiri kɔnɔ jɔnni bɛna an balo i biri misiri kɔnɔ ko ala ko jɔnni bɛn'i balo kira ko min b'i balo ka di ala ye ka tɛmɛ e kan garibu kuma don mɛ an karamɔgɔw tulo b'a la a kelen tɛ se ka segin hali ni nin diɲɛ in bɔra ye ka na ni kura ye n'a dara y'a fɔ a banna a bɛ faamu anw ye misiri de jɔ k'a caya k'a fɔ a ye na seli a ye na seli hakilila ɲuman da n'i ye misiri jɔ ka seli ɲɛfɔ silamɛw ye u y'a kanu ka k'a fɛ i ye ko ɲuman ba de kɛ u mana misiri kɔnɔ sa u nana seli kɔnɔna mɛ ala ko mun bɛ seli tiɲɛ ala kira ko mun bɛ seli tiɲɛ o ti fɔ dɛ seli de bɛ fɔ a ye seli han a ka safurulayi fɔ foyi ti seli tiɲɛ walimuso bɛ cɛ bolo a ka seli bɛ minɛ faama bɛ ka faso nafolo cɛ ka k'a kun o ka seli bɛ minɛ dugutigi bɛ fɛ duguden dɔw ta ka tiɲɛ min o ka seli bɛ minɛ muso fila bɛ alimami kunna dɔ ɲɛji bɛ jigin wari bɛ ta ka di dɔ ma ka dɔ bɛ safunɛ sɔngɔ ɲini o t'a sɔrɔ o alimami ka seli bɛ minɛ la ilaha illallah amin n'a ko mɔgɔw ka seli ala de ko ten mɛ ala m'a dogo dɛ fɛn dɔw bɛ yen o bɛ seli tiɲɛ ala kira ko hadisa dɔ la kira ko maa o maa ka seli i bɛ seli kojugu mɛ ko seli ma se k'e bɔ tiɲɛni na ko i seli o seli ni mɛtiri kelen b'i ni ala cɛ a bɛ kɛ fila ye o le de i ka gɛrɛ ala la i bɛ taa de ni seli ma se k'i jogo ye an filɛ misiri kɔnɔ dekun ye silamɛya sɔrɔ yan de an ye min di mɔgɔw ma a ye na seli a ye su mɛ a ye jogo dilan i bangebaa bonya dangaden ka seli bɛ minɛ muso min y'a cɛ janfa o ka seli bɛ minɛ juge min ye kiiri tigɛ a sago la a ma kɛ sariya ye o ka seli bɛ minɛ surafɛn minɛna ka seli bɛ minɛ mɛ karamɔgɔw a bɛ tila ka sa ka segin ala ma dɛ hasbunallah anw b'a fɔ an sɛmɛnen don an ka ala la mɛ a bɛna tiɲɛ de Hayidara ma hali n'a tɛ yan ni jogo tiɲɛna dɔrɔn c'est fini du jogo mana tiɲɛ du ta tiɲɛna ni dugu jogo tiɲɛna dugu ta tiɲɛna ni jamanadenw jogo tiɲɛna jamana ta tiɲɛna a ye Ameriki lajɛ ne ma liberté ye diɲɛ jamana si la comme Ameriki ma ye bɛɛ ta y'i yɛrɛ ye
ibi cɛ ni muso jɔlen ye Amérique tile ganderen dire fɛ ka ko kɛ a ka bon hakili ma bɛɛ ɲɛna u mako t'a la pas de problème mais olu ka sariya ye jumɛn ye i ka ko i ka ko ye mais a kana se maa ma dɛ n'a sera maa ma i b'a dɔn k'u ye tasuma kun dulɔ min i kana se ka taama ŋunuma mais n'i ka tɔɔrɔ ye mɔgɔ sɔrɔ i bɛ dulɔ haram olu ka jamana sigilen bɛ nin de kan n'i sera sigiɲɔgɔn ma i b'a dɔn o don ko ye jɔnni ye olu ka jamana kɔnɔ a tɛ ku i la bɛɛ ka dan dɔnnen don mais min ka di o y'i kungo de ye maa si t'i bali i k'o kɛ mais a kana se maa wɛrɛ ma n bɛ fɛ ka hadisa dɔ de d'i ma Abu Hurairata ka hadisa dɔ Abu Hurairata ko a y'a mɛn Alakira de fɛ sallallahu alaihi wasallam ko kira bɛ k'a fɔ anna rajula yusalli sitina sana kamilatan wala tuqbal minhu salatuhu ko silamɛ cɛ dɔ bi san 60 kɛ san 60 a bɛ ka seli ko Alakira ko ten ko cɛ bi san 60 kɛ seli waati t'i dan ko mɛ san 60 in kɔnɔ ko seli kelen t'a la ko Ala ye min minɛ mɔgɔ ko Abu Hurairata ma ko nin ye kuma jumɛn ye ko mun fɛ Abu Hurairata ko parce que ko kira ko la yutimu ruku'aha wala sujudaha wala qiyamaha wala khushu'aha ko parce que a si san 60 in kɔnɔ a ma sujudu dafa a ma ruku'u dafa a ma seli joli yɛrɛ dafa ko wa a ma a Ala ɲɛ siranɲɛ dafa kuma bɛ laban in de la wala khushu ko Ala ɲɛ siranɲɛ ma dafa anw ta ye nin de ye Amadu misiri welela cɛ an ka taa ko ɲɔtɛ a bɛ jɔ sisan para a sera dɔrɔn kala Allahu akbar a daminɛna sa dɛ birika wuli mais ko komi a Ala ɲɛ siranɲɛ ma dafa san 60 seli ma minɛ n'o tɛ mɔgɔ ka ruku ka ɲi ka tɛmɛ u ta kan Alakira m'o fɔ ko n'u ye kuranɛ kala i ɲɛna k'u yɛrɛ bɛ tigɛ i ta la ko wa n'u selili i ɲɛna k'i bɛ tigɛ i ka seli la wa n'u ko Allahu akbar n'u ye kuranɛ minɛ fo i ɲɛji bɛ jigin wa n'u y'u kunbere minɛ fo n'i y'u kɔri n'o tɛ i kɔ bɛ ja mais o bɛɛ kɔ a fɔra ko sujudu ma dafa ruku ma dafa mun kosɔn kuma laban don ko wala khushu'aha ko a Ala ɲɛ siranɲɛ ma dafa salamu bɛ bila o bɛ bɔ misiri kɔnɔ sisan o bɛ taa réunion kɛ walima morikɛ yɛrɛ bɛ bɔ misiri kɔnɔ a bɛ taa ka waati min dɔ ta ka waliden dɔ tɔgɔ don ye an bɛ nin ta tiɲɛ a b'a muso furu sa sisan o mana taa don yɔrɔ juguw la o muso bɛ taa kunfɛ ten hali maa t'a taa cogo dɔn mais karamɔgɔkɛ bɛ misiri kɔnɔ o faamaw bi yan i ka yɔrɔ bɛ bɔsi la ka i ka numéro to i bolo i bɛ taa sɔrɔ du papier dilanla maa wɛrɛ tɔgɔ la k'i ta to i bolo o du papier saba bɛ sow la Bamakɔ ni ne ye min fɔ ne yɛrɛ de b'a garanti o bɛ yen don o don de bɛ tribunal la titiri n'a ka titiriya titiri wɛrɛ bɛ bɔ a kan mais n'i ye Ala ko bɛ ninnu da fo i ɲɛji bɛ jigin o kumana ni seli Ala ɲɛ siranɲɛ ma dafa o de la a fɔra ko seli bi jɔ misiri de kɔnɔ mais seli yɛrɛ ti kɛ misiri kɔnɔ u ko nin ye kuma jumɛn ye ko non seli bi kɛ misiri kɔnɔ mais a ti jɔ yɛrɛ
abi jomi u y'a ɲininka ko kuma na seli bi jomi a ko kuma ɲɛna ko ala m'a fɔ mɔgɔ si ma a ye seli o t'an ka kuranɛ kɔnɔ a ye seli kuranɛ m'a seli ala ko kuranɛ kɔnɔ de aqimu salata aw aqimi salata ko a ye seli jɔ a m'a fɔ a ye seli dɛ ko a ye seli jɔ alors karamɔgɔkɛ ɲininkara nin dɛ a ko seli ti jɔ misiri kɔnɔ ko seli de bɛ kɛ misiri kɔnɔ mais seli ala ko an ka min kɛ k'o ti kɛ misiri kɔnɔ ko k'o ye mun ye ko n'i ye salamu bila ka bɔ misiri kɔnɔ ka n'i sigi i ka bitigi la i bi ka premier min ni deuxième ɲagami k'o kɛ premier boîte kɔnɔ ko i ka olu jigin ka bɔ i ka magasin na k'o bila duguma b'a bɛ fɔ k'a seli la sisan kɔni a ye seli jɔ walimuso min b'i bolo salamu bilalen n'i bɔra misiri kɔnɔ layidu di ala ma ko an b'a jɔ yan b'a bɛ fɔ de i ye seli jɔ komi i b'i si bɛɛ kɛ an ka nin seli fu in na ko a kelen ti minɛ an filɛ o de la nin seli da don dɛ mɛ a ti minɛ dɛ ala kira de y'a fɔ ne ma fɔ an bɛ hakɛto dafalen ɲini aw fɛ ka kɛ ni waatiw cogoya ye ni ala sɔnna ma sigida wɛrɛ an na ni laseli tɔ yira aw la yan'o cɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kun ye an ye barawuli ka bɛn avril kalo ma san 2024 a silamɛya dɛmɛtɔn ansar bolofaraba min bɛ barawulikaw fɛ yen nɔ ka kɛ n'olu ka laɲini ye san o san ni ziyara baaraw kuncɛra u y'a kanu karamɔgɔ kana su kelen wajulu kɛ u fɛ yen nɔ o kɛnɛ sanuman de kun ye nin ye an b'a ɲini ala fɛ kɛnɛ in ala k'a ɲɔgɔnna caman yira an na duwawu minnu donna kɛnɛ kɔnɔ ala k'o yira an na k'a ɲɛmɛ karamɔgɔ la wasalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu Londi sega tieme tinya welela fala ka chideme tinya welela londi sega tieme tinya welela fala ka chideme tinya welela londi sega tieme